An balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ko an ka finitigi dɔ kɔni nin tora ayiwa walejugu dɔ la min kɛra Sajiya ni ale bɛ Bankas mara la Mopti region na ayiwa kunnafoni minnu sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko walejugu in yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa kunnasini de ayiwa décembre kalo tile 5 ayiwa min yɛrɛ ye an ka finitigi dɔw ye ni u tun bɛ ayiwa lakana baara dɔ la yen fanfɛlaw la ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye walejugu tabaw ye olu kɔni ye ayiwa bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin u ma a yirala k'a fɔ kɔni ko o senfɛ min ye an ka finitigi kelen ale kɔni nin tora la nka an ka finitigiw kɔni sera ka maa 6 ni olu ye walejugu tabaw ye k'olu kɔni fɛnɛ faga ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko n'o yɛrɛ bɔra yen moto 2 o sera ka minɛ maajugu ninnu na ani ayiwa maramafɛn caman ni marifakisɛw ale ni ayiwa kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ wɛrɛw an ka finitigiw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin si tɛ olu saliya u ka lakana baara la wa ko dugudenw kɔni bɛ se ka da k'u hakili latigɛ k'olu kɔni b'u ka baara kɛ hali ni o ni ne kɔni bɛ to a la ayiwa tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a yira k'a fɔ kɔni ko jamana sinamatɔn jɛkuluba 2 min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'olu ma ko COFOP ale ni ayiwa FSD ayiwa olu kɔni kan ka ayiwa taamaba dɔ kɔni kɛ an ka jamana faaba kɔnɔ yan nɔ Bamakɔ ayiwa sini décembre kalo tile 8 ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko o taama in senfɛ min yɛrɛ ye nin tɔn ninnu ye u kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko u bɛ n'u ka nisɔngoya de jira walew la wale minnu bɛ tali kɛ ayiwa min yɛrɛ ye u delila ka ayiwa taama min kɔni boloda ni o kɛra novembre kalo tile 16 o kɔni ni polisiw yɛrɛ gazi ci u la k'u ka nisɔngoya jira o koɲɛw la ayiwa ko ni o yɛrɛ bɔra yen min yɛrɛ ye députéw ka mandat ni dɔ farala o kan ani ka u ka nisɔngoya jira o fɛnɛ na ayiwa ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko u tɛna dan o dɔrɔn ma ko min yɛrɛ ye an ka jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan ni o ye gɛlɛya jugu ye ni jamanadenw yɛrɛ bɛɛ kɔni bɛ o tɔɔrɔ kɔni kɔnɔna na ayiwa ko nin bɛɛ kɔni bɛ olu kɔni ka ayiwa nisɔngoya yɛrɛ in kɔni na ayiwa nka nin ko in kɔni an b'a jira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Bamakɔ gouverneur ye ale kɔni ye sɛbɛn dɔ kɔni bɔ min na a b'a jira k'a fɔ kɔni ko i n'a fɔ an ka jamana bɛ lahala min kɔnɔ ni o ye ayiwa lakanabaliya kɔni hokumu ye a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye taama ye ko gouverneur kɔni tɛ sɔn o ka kɛ ayiwa Bamakɔ yɔrɔ dɔw la nka an b'a jira k'a fɔ kɔni ko yɔrɔ minnu kɔni fɔra gouverneur fɛ min yɛrɛ ye nin taamakɛlaw ye olu ka o yɔrɔ ninnu kɔfɔlen ninnu kɔni b'o la ni o ye ka bɔ ayiwa place de la liberté la ka taa bourse du travail la ayiwa gouverneur kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin yɔrɔ kɔni bɛɛ bɛ ayiwa yɔrɔ la yɔrɔ minnu kɔni na mɔgɔ man ka dalajɛ wa taama kɔni kana kɛ o la nka n'a ta o ta min yɛrɛ ye ayiwa jamana sinamatɔn jɛkuluba 2 ninnu ye kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin taama in kɔni a ma bɔ a ma wa ko ni fɛn fɛn kɔni bɛ bɔ a la olu kɔni b'u ka nin taama in kɛ ka d'a kan ko sariya de kɔni bɛ olu kɔni yamaruya o koɲɛ in kɔni na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw tulo ma jɔ la